Octobre kalo tile 22 sanba 2 ani 23 aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila on luteli ka kunnafoni kɛnɛ kan. Octobre kalo tile 14 tɛmɛnen MINUSMA mɔgɔw olu ye laseli dɔ kɛ u ka o laseli kɔnɔna na u ye a ladɔnniya k'a fɔ ko wagati min bolo dalen don u bolo ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔ k'a ka gɛn u ka se ka bɔ hanga jamana na ka bɛn o wagati kofɔlen ma ko sababuya kɛ ko faamuyabaliya ko donnen don u ni an ka jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana ko bingani wale cɛlen don an ka jamana kɔnɔ ni wagati laban na ni o dɔ bɛ ka taa ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma u sigiyɔrɔw la walima ka o to u ka baaraw senfɛ ani fana kan ka finitigilakaw olu ni kulu marifatigiw ko olu kunkarilen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka da o waleya kan ka gɛlɛn u ka se ka bɔ Mali la ka bɛn wagati kofɔlen ma. Octobre kalo tile 16 tɛmɛnen CSP Banbagaci kulu olu ye mugu ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ka pankuru ma Tesalit o fanfɛla la walasa mi pankuru ye o kana se ka jigin an ka finitigilakaw olu ka cɛsiri bolo pankuru a ɲuman sera ka jigin ni waleya ninnu kɛra nɛgɛ ɲɛ 6 o tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye. Octobre ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ani kɛrɛfɛden kɛlɛli o kalo ni mirinɛ o tara an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fɛ ni o ye Alpha Umaru Konare kabini san 1995 ani 95 la ni o décret yɛrɛ bolonɔ bila kɛra u la kabini septembre kalo tile 27 san 2001 o wagati la ɲinɛta o ye atako 28 hakili jiginna min ye an ka jamana marabagaw ye olu ma u lada ka o labila okumu kɔnɔna na halibi a baaraw o bɛ sen na Colonel Assa Bajalo Ture ni ale kɛnɛya minisiri ale tile 2 tagama kɛ ni ka taa Segukaw fɛ yen ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma gɛlɛya kɛra sababu ye minnu ye u sigiyɔrɔ bila ani dɛsɛbagatɔ a ye dɛmɛ ta ka di olu ma o dɛmɛ ninnu cɛla o dɔ ye balo 500 a ye o ta o bɔrɔ ta ka di u ma ani fana ka fara tulu bidon 500 o fana tara ka di u ma makɔrɔni carton o 500 a ye o fana ta ni ka di dɛsɛbagatɔ ani mɔgɔ minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ gɛlɛya ye okumu kɔnɔna na polisiw ka contrôleur général Alassane Traoré ale ye foli balase an ka jamana gouvernement ma ni baara ninnu na. Hali bi an bɛ to octobre kalo hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana marabagaw ye u ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Hamadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la o furumuso Lɔbɔ Traoré ni ka o sugandi ka o kɛ ɲinɛ solidarité o denba ye okumu kɔnɔna na a ye dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin denbaya mɔgɔ 130 ɲɔgɔnna ma n'a bɛ fɔ olu ma ko mɔgɔ surumani walasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogoya min na. Patrick Achi ni ale ko ye Côte d'Ivoire o marabolo ɲɛmɔgɔba fɔlɔ ye ale bɔra a jɔyɔrɔ la kabini octobre kalo tile 6 o tɛmɛnen na san 2023 tile 10 baarabila o tɛmɛnen kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara ni ale Côte d'Ivoire o jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ye mɔgɔ wɛrɛ sugandi octobre kalo tile 16 tɛmɛnen ni ka o kɛ Côte d'Ivoire premier ministre ni o ye Robert Begré Mambe ale ye a ka baara daminɛ octobre kalo tile 18 tɛmɛnen ni o kɛra ministre ka ladala lajɛ senfɛ wa a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu cɛla an bɛ se ka min fɔ o dɔ ye san 2005 ka taa se san 2010 wagati ma a kɛra u ka commission électorale o ɲɛmɔgɔba ye san 2011 o wagati kɔnɔna na a kɛra Côte d'Ivoire Abidjan o gouverneur ye san 2018 o wagati kɔnɔ a kɛra wasabulon o mɔgɔ ye. Ousmane Sonko ni ale opposition o ɲɛmɔgɔ ye ale ka datuguli kaso la o tɛmɛnen kɔfɛ ale kun ye a ban dumuni na wagati dɔ kɔnɔ a tilala ka o waleya ninnu ni ka o jɔ septembre kalo o daminɛ wagati kɔnɔna na min Ousmane Sonko ye a ka lafasabagaw olu ye a ladɔnniya k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen ni nɛgɛ ɲɛ 17 o wagati kɔnɔna na ko a ye a ka dumunikɛbaliya kaso kɔnɔna na k'a ye o daminɛ kura ye ko sababuya kɛ ko a ka hakɛw olu minɛlen don a la. N'an bɔra an bɛ taga Cameroun jamana kɔnɔ denbaya kelen mɔgɔ caman olu bɛɛ lajɛlen u donna bolimafɛn dɔ kɔnɔ ni ka bɔ Obala ka u kun ɲɛsin Cameroun tilebi yan fanfɛla la k'u bɛ taa u nimana dɔ u ka su koɲɛ la u tatɔ u ni camion dɔ ni pinɛ tan bɛ camion min na u ni o de sera ɲɔgɔn ma ni o yɛlɛla u ka mɔgɔ 11 olu bɛɛ lajɛlen u ni tɛɲala a ko senfɛ n'olu bɛɛ ye denbaya kelen mɔgɔ kelen.
alibi ambitu Cameroon o jamana kono Octobre kalo kilita ani saba negenye tan kile o wagati kofolina sirabanga kasara o kera carte de transport do alini camion do ni o ye chenchen camion o kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ ni cɛncɛn camion ale de ye a ka sira bila ni ka bɔ ni yɔrɔ min tɛ a tɛmɛ sira n'an b'a fɔ o ma ko sens interdit o kɛra sababu ye ni sirabanga kasara juguman ni o kɛra ni yɔrɔ kofɔlen na o kɛra yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko Obala Montela ale ni Yaoundé u ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 45 a kɛra sababu ye ni mɔgɔ 9 olu de nin tɛɲɛla mɔgɔ 3 olu tara komana ani mɔgɔ 25 olu de jogina ni waliya ninnu ko a kɛra chauffeur minnu fɛ ko ni o ye mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna ko olu tagara fana yɔrɔ min ma se ka lakodɔn fɔlɔ. Amanga kunnafoni ka kuncɛ ni Gabon o kibaruya Octobre kalo kilita ani 8 tɛmɛni Gabon camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ General Brice Oligui Nguema ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ka jamana ɲɛmɔgɔya sara k'a bɛ jɛ o kɔ ko walasa gɛlɛya min bɛ Gabon jamana na o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na nka sara min bɛ a bolo ɲɔni fanga dafiri cɛ ni o ye garde républicaine ye o commandant ɲɛmɔgɔ kun ye a ye k'a kun bɛ sara min ta o la k'a bɛ to ni o ye nka min ye jamana ɲɛmɔgɔya sara k'a jɛra o kɔ. An lamɛnbaga ni an filɛli jɛkulu bɛɛ lajɛlen an bɛ foli balasi aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka tulomajɔ la an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an bɛ aw fo dantɛ foli min na o bɔlen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni aw mago bɛ ka se ka an ka kunnafoni ninnu ni ka a lajɛ a bɛ se ka to k'an sɔrɔ Mifa Production u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la YouTube ale ni Facebook olu ni an ɲɔgɔnna caman o sanfɛlaw la ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantaw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛ o la ni ala ka jɛ